a fɔra ko année de la culture ko ka sinima bɔlaw ani seko ni dɔnko ko ka année d'u ma ko k'u seko kɛ an y'an seko kɛ ne y'a ye mɔgɔ caman y'a seko kɛ FC Fatumata Kulubali n'u b'a fɔ ko FC u b'a fɔ ko docteur FC Fatumata Kulubali Nana Kadija Tumaɲɔ ani Aminata Diko tiɲɛni yɛrɛ la ninnu ye ne kanu ni ne ko ko n bɛ sinima kɛ dɔrɔn u bɛ wuli k'u jɔ n'i ye n jɔ su fɛ u b'u jɔ su fɛ n'i ye n da n'i ye n sigi n jɔ tile fɛ u bɛ wuli k'u jɔ ne kɛrɛfɛ Fatumata Kulubali i ni ce i ni baraji Nana Kadija Tumaɲɔ i ni ce i ni baraji Aminata Diko ani ce ani baraji muso camanba den olu de wulila u y'a fɔ n ye ko Boubacar ne e bɛ min kɛ dɔrɔn a fɔ n ye anw b'i kɔ anw tugulen don i nɔfɛ su ni tile o de y'a to an ye film fɛn fɛn kɛ a kɛra ne ka film fɔlɔ le pacte social an y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɔrɔn kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sanujɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugu la famille kɛ ɲɔgɔn fɛ ka wura de segu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛrɛdɔnbugu kɛ ɲɔgɔn fɛ vraiment i y'a mɛn ko Boubacar Sidibe ni muso saba don Fatumata Kulubali FC ou docteur FC allez de année de la culture à kera marraine. Monsieur Boubacar Sidibé, que je l'appelle champion, je le dis devant Dieu, devant les hommes, c'est un homme que j'ai connu, ce n'est pas aujourd'hui, je l'ai connu depuis des années. Depuis son premier film jusqu'à aujourd'hui, sur les rois de Ségou, on a eu à travailler ensemble. C'est un homme fidèle, c'est un champion, il se bat pour faire des réalisations. Et ces réalisations sont faites pour qui? Pour les Maliens. C'est les Maliens qui sont dedans. C'est les Maliens qui travaillent dedans. C'est pour nous donner des leçons. Nana Kadija Tumaɲɔ ale taara ɲinɛ u ya année de la culture la u y'a décoré sa Abidjan olu ka ministre de la culture o y'a décoré ne yɛrɛ y'a fɔ o don na n ko n ko tuma bɛɛ nana a décoré la Afrique du Sud a décoré la dugu caman na Burkina u y'a décoré u y'a kɛ jury ye n ko Mali la yan nɔ n ko ma décoré de ko Boubacar k'i bɛ to k'a hakili lajigin de ko parce que ko décoration bɛ di k'a ka dɔgɔ an ma maintenant u bɛ yen nɔ ale ni Amin Diko u bɛ baara camanba den na bon ani FC bon ale bɛ ye komi ale bɛ écran na tɔ fila ninnu bɛ caméra kɔfɛ i b'a fɔ ko sinima baara ye mɔgɔ dɔw bɛ caméra kɔfɛ dɔw bɛ caméra ɲɛfɛ bon donc tiɲɛ yɛrɛ la Mali gouvernement tɔgɔ la président tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la sinima bɔlaw tɔgɔ la ani culture mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ bɔ ka tasi ka f'u ye k'u ni cɛ u ni baraji ni muso ninnu an b'a f'u ma ko ɲɛlɛni vraiment olu ni Kayatu Konate ni fɛnw u ye fɛn min kɛ sinima ye ani muso ninnu bɛɛ ala k'aw sara mɔgɔ caman de bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko Boubacar n'u wulila dɔrɔn ko Boubacar Fanta Ɲakɔrɔ olu bɛɛ b'a la Traoré ani cɛ ani baraji a y'an dɛmɛ a ye fɛn fɛn n'i y'a mɛn ko Boubacar o de don donc année de la culture tɛ se ka ban cogoya si la n'i ma muso ninnu tanu k'a fɔ k'u ye min kɛ ko ala k'u sara. La Maison fédérale du cinéma et de l'audiovisuel. Jɛkulu caman de don minnu cɛsirilen don Mali cinéma a n'a seko n'a dɔnko taaɲɛ la olu de farala ɲɔgɔn kan ko ka nin kɛ taasibila ye an ka jamana ɲɛma n'o ye le général d'armée son excellence Assimi Goïta ani jamana ɲɛmɔgɔw u ye ɲinan san 2025 k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o di seko ni dɔnko ma o bari aw ye baara ɲuman minnu kɛ ka tɛmɛ a n'aw bɛ cɛsiri min na sisan k'o kɛ dɛmɛ ye